ala fanga dɔwɛrɛ bɛ ka ko ka fara kan min ye Bamako yan n'i ye Bamako dugu kɔnɔna kɔni jateminɛ yɔrɔ mobili minnu bɛ yen n'o ye sotaramaw n'a ɲɔgɔnnaw ye o de ye maaw senw ye o de bɛ maaw ta ka taa u ka mago ɲɛ ciw la nka limanaw a jala k'a fɔ sotarama ko caman de farala a sɔngɔ kan bi yɔrɔ maa tɛ se ka taxi bɛɛ tɛ se ka taxi ta sotarama min n'o ye maaw ka taa ni ka segin fɛɛrɛw ye ko caman de bɛ ka fara o sɔngɔ kan sotarama bolilaw olu ko dɔ de farala tajiw sɔngɔ kan limanaw ko n'i y'a lajɛ min farala sɔngɔw kan a bɛ se dɔrɔmɛ 5 ka taa dɔrɔmɛ 15 ɲɔgɔnna ma an bɛna an da don o fana na sisan les échos kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye limanaw Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛ limanaw ko a bɛ n'a fɔ nazaraw bɛ fɛ ka Ukraine dɛmɛ kɛlɛ la ko nka Russie jamana ye kangarida kan kɛ ka ɲɛsin jamana 24 minnu bɛ yen n'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ayiwa k'u bɛ fɛ ka minɛnw ani kɛlɛkɛminɛnw gɛlɛmanw di Ukraine jamana ma walasa u ka se ka Russie jamana kɛlɛ Russie jamana de y'i kanto o la ko u filɛ nin ka nin baara min kɛ ka ɲɛsin Ukraine jamana ma limanaw ko maaw k'u sigi ni kɛlɛba sabanan ye n'o ye 3e guerre mondiale ayiwa ala k'an kisi dɛ Nouvelle Horizon de y'a fɔ an bɛna an da don a la sisan yan'an ka se nin bɛɛ ma l'essor limanaw ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ bi ko ayiwa gɛlɛya min bɛ an ka jamana camancɛ bolo ninnu na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a jirala k'a fɔ miliyari 132 ɲɔgɔn na an ka jamana ɲɛmɔgɔw sigiw sɔrɔ u tɛgɛ la ayiwa u bɛ fɛ ka o de don jamana camancɛ bolo ninnu na a jirala k'a fɔ baara boloda min bɛ yen n'u k'a ma nanzarakan na cadre politique de gestion de la crise du centre o baara limanaw a jirala k'a fɔ nafolo min bɛ yen ni o de jateminɛna k'a fɔ o bɛ don a da fɛ o ye miliyari 392 ani murumuru 2 ye nka o miliyari 300 kɔ la ko miliyari 132 ani murumuru 7 o kɔni sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛmɛbaw fɛ o de la kunun n b'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen in na premier ministre ale ye wele bila ministre caman ma ani an ka finitigi ɲɛmaa caman olu ka se ka ye kɛnɛ kan ka hakilila falen kɛ ani fɛɛrɛw dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka sigi cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2020 ka taa bila san 2024 la an ka jamana camancɛ bolow la gɛlɛya min ye jamana camancɛ sɔrɔ ani sigidala maa minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw ni maaw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la gɛlɛya bɛ maaw kan ji tɛ sɔrɔ balo tɛ sɔrɔ kalanko yɛrɛ don bɛɛ ngalama na a jirala k'a fɔ fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ayiwa docteur Shogel Kokala Mayiga ale ye baara min ɲɛ minɛ ni a jirala k'a fɔ a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye ko sigidala maa fan fɛn bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'o ye Segu Mopti San Baɲangara ani Douanzan maa minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na u bɛ se ka dɛmɛ ka u to u sigiyɔrɔw la cogo min na a jirala k'a fɔ miliyari 132 min filɛ n'o sɔrɔla tɛgɛ la n'o baara bɛna daminɛ a bɛna don da min fɛ limanaw o de ye ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na balo bɛ se ka sɔrɔ ani kalan bɛ se ka sabati ani fana min ye kɛnɛya yɛrɛ ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye kala bɛ se ka to min kan l'essor de ye ale fɔ ale l'essor kelen kɔnɔna la limanaw ko faama dagayɔrɔ la n'o ye Kuluba ye ko Mali ka lasigiden maa 3 ɲɔgɔnna a na kɛ olu bisimilala jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ ninnu kɔni nana ka na ladilikan de minɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ a sabu u kɔni sugandira u bɛna taa Mali jamana jɔyɔrɔ fa jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina jamanaw kɔnɔna la maa 3 min filɛ nin ye fɔlɔ ye Manju Berté ale bɛna kɛ Mali ka lasigiden ye Gabon min bɛ tali kɛ maa 2nan o ye Fidel Jara ye ale bɛna kɛ Mali ka lasigiden ye Guinée équatoriale Sao Tomé et Principe nka a ka sigiyɔrɔ o bɛna bɛn Malabo ma min ye Agibu Diallo ye ale fana bɛna kɛ Mali ka lasigiden ye Congo ani République démocratique du Congo RDC ale fana ka sigiyɔrɔ o bɛ taa bɛn Baraza o dugu kɔnɔna ma limanaw ni maa 3 k'u nana ka na jamanakuntigi sɛgɛrɛ kunungo ka na ladilikanw ɲini ani jamana ka kuntilenna ye mun ye jamana bɛ fɛ ka taa ni sira jumɛn ye ni u taara Mali ka lasigidenya la ni jamana ninnu kan jamanakuntigi ka ɲɛfɔli minnu kɛra ninnu ye u kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔliw kɛra mun ye ko jamanakuntigi ye sira min don u kɔrɔ maa fɔlɔ n'o ye Gabon ale ka lasigiden min kan ka taa Gabon a y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi y'a ɲini u fɛ k'u k'a ɲini u ka gɛrɛ maliden fɛn fɛn bɛ Gabon jamana ninnu ka ye k'u ka gɛrɛ u la u ka ɲɛfɔli k'u ye jamana bɛ lahala min na wa ani u maa mago ɲɛciw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na min ye maa 2nan ye ni u kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa Guinée équatoriale ani Sao Tomé et Principe ko jamanakuntigi y'a ɲini u fɛ k'u ka jamana bɛ lahala min na sisan
u ka o cikan de ta u ka t'o da u ka jamana nu ɲɛkɔrɔ ani hali sariya soba minnu bɛ nin jamana nu kɔnɔna la u k'a da u ɲɛkɔrɔ ani u ka jamanaden Mali jamanaden minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka cikan ninnu fana sɔrɔ cogo min na. maa sabanan min kan ka taa Congo RDC ale y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi ye tomi kɛ fɛn 3 de kan. o ye ko min bɛ tali kɛ politiki ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ yan ani min ye Congo 2 ye n'o ye République démocratique du Congo ani Congo RDC olu ni Mali jamana bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ cogo min na politiki baara nasiraw la ani ba bɛ se ka don jamana 2 in olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. maa sabanan in n'o ye ambassadeur sabanan in ye ale ka kuma kɛra o ye. jamanaw ni kunnafoni de an ye minnu bɔ l'essor ale kɔnɔ bi aw bonya bɛ ni kunnafoni ninnu na. o mana bɔ yen an bɛ don min ye façade 7 l'indépendance kɔnɔna la a kuma na limanaw lakanabaliya kuma de bɛ yan. a jarala k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na sisan walasa ka se ka jamana cɛmancɛ bolo lakana a jarala k'a fɔ an ka finitigiw olu bɛ wulikajɔ min na sisan ka bamanciw gɛn fo u daga yɔrɔ labanw na. bamanciw ta kɛn bɛ n'u dɛsɛra yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u bɛ janfa n'o ye janw ye u b'o de da an ka finitigiw ɲɛ. o jan minnu bɛ yen n'u b'u dada n'o ye engin explosif improvisé ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ limanaw i bɛ taa boli ka yɛlɛ a kan k'a sɔrɔ i t'a kalama u bɛ sɔrɔ ka foro min bɛ se ka kɛ tiɲɛni yɛrɛ ye. bamanciw ka fɛɛrɛ labanw kɛn bɛ o de ye sisan. k'o de kɛra sababu ye ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 25 an ka finitigi maa 5 ɲɔgɔnna Baɲangara ani Bankasi cɛ ayiwa ko olu taara yɛrɛ o mugu in de ka mugu in cira n'u ye maa 5 limanaw k'olu tora a la an na dugawu kɛ ala ka u dayɔrɔ sumayara u tora fasoko la. l'indépendance ka lakali la halisa limanaw a jarala k'a fɔ nin yɔrɔ minnu filɛ nin n'o ye Baɲangara ani Bankasi cɛ limanaw ko bamanciw ka wulikajɔ ka bɔ a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ sabu ni waleya in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ l'indépendance ko mobili ba dɔ de bɛ yen n'o ye camion remorque dɔ ye ayiwa ko ale tun bɛ ka i kunda commune dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko commune Jalo ayiwa ko mobili in tun bɛ k'i kunda o de kan. a jarala k'a fɔ bamanciw de ye o bolimafɛn in kunbɛn dɛ ka jaso ka taa n'a ye. kibaruya bɔra ka bin waati min na an ka finitigiw ka sɔrɔ ka bamanci ninnu nɔgɛn fo ka taa se Peru o babili yɔrɔ ma. babili min filɛ nin n'a bɛ Peru yɔrɔ nin babili in kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ bamanciw bɛ nin babili u bɛ mugu don a la k'a ci ka bɔ yen. o yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye fasiri ka fɔ la walasa ka sira ninnu k'a tiɲɛ ani fana an ka finitigiw bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ ka bamanciw gɛn ka se ka fereke don o la ani hali sigidalama minnu b'a yɔrɔ ninnu na u ka taa ni ka segin ka gɛlɛya don o la walasa sɔrɔw bɛ se ka gɛrɛntɛ bɛ se ka don sɔrɔw la cogo min na ani maaw bɛ se ka gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ u ka sigiw la cogo min na. nin baara tɛ ka kɛ maa si fɛ ni Katibari Masina ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yadi Agali ka jɛkuluba ani Amadu Kufa olu ka jɛkulu de bɛ ka nin baara ninnu kɛ Baɲangara ani Bankasi cɛ. limanaw a jarala k'a fɔ nin jɛkulu minnu filɛ nin ni u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ nka a jarala k'a fɔ min y'an ka finitigiw ye olu kɛlen kɔ ka nin camion in gɛnni daminɛ dɛ u ka sɔrɔ ka taa yɛlɛ nin mugu in kan mugu in ka sɔrɔ ka ci n'u ye ayiwa maa 5 min filɛ nin olu ni tora a la. nka limanaw a jarala k'a fɔ a kɛɲɛna ni waleya fana ye min taara ka ɲɛsin Sevare kan Bafo ani Ɲɔnɔ kan ma yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra waati kelenw na ko nka a bɛ n'a fɔ kunnafoniw y'a jira cogo min na ni bamanciya wale kelen don a bɛɛ lajɛlen kun ye laɲini kelenw de minnu kun fɛ ka kɛ waati kelenw na. nka kan minnu fɔlen filɛ nin n'olu ta kɛra o ɲɛma bɛɛ ma se ka sɔrɔ o la u filɛ nin ka min ye mugu de don dugumakolo jukɔrɔ ka maaw minnu bɛ yen n'olu bɛ taa dɔgɔjɔw kɛ ayiwa ka olu kunbɛn siraw la marifatigiw ka maaw bolofɛnw minɛ u la walima n'u ma se o la limanaw u bɛ sɔrɔ ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ e tɛ wuli k'i b'u gɛn sa wa e bɛ sɔrɔ ka taa yɛlɛ o mugu ninnu kan. limanaw a jarala k'a fɔ indépendance fɛ bi ko ayiwa duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ Ɲɔŋɔnɔ Paru Sogoiba Monabondo nin ye dugu ye limanaw ko bamanciw bɛ nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ wa u kɛlen don ka ni sigidalama ninnu tɔɔrɔ kosɛbɛ. limanaw a sera sa ayiwa halisa an ka finitigiw ka jija ani kɔlɔsili u k'o de don kow la walasa bamaci ninnu sabu u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ ka se k'u kɛlɛ. limanaw ale l'indépendance kelen kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko sifinnaka maa 4 a bɛ n'a fɔ bagangɛnnaw ninnu ye bagangɛnnaw de ye k'olu fure yera Ansongo mara kɔnɔna la
yala k'a fɔ ninnu kɔni fure yera nka min kɛra sababu ye ka u bɔnɛ u ni na u ma se ka dɔn ko nka a jala k'a fɔ maa naani ko bagangɛnɛw de don u bɛ taa dɔgɔ minnu bɛ jɔ dɔgɔkun ayiwa ko bagan marala dɔw bɛ olu ka baganw de b'u bolo mara la ko u kɔni fara ka o baganw de t'u bolo kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko u fara yɔrɔ min na limanaw a jala k'a fɔ a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ maaw ka hukumu kɔnɔna la n'o ye jɛkuluw ye minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn la indépendant ka fɔ la a bɛ n'a fɔ halisa min ye a yɔrɔ kofɔli ninnu ye limanaw kɔsa in na maa minnu bɛ yen n'o olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na jɛkulu ninnu ani minnu fana ma sɔn fiyewu ni olu ma baara bɛn tɛ foyi ma fo bunadamadenw bɔnɛ ni u ni na n'o ye État islamique au Grand Sahara tesis ale marabolo kɔnɔna la yɔrɔ u ye tiɲɔgɔnya dɔ kɛ kɔsa in na a fali bonyana kosɛbɛ fure caman de bɔra a la a yɛlɛla k'a fɔ o yɔrɔ kelen in na ni maa naani u fure taara ye o yɔrɔ ninnu de la maa bɛ se yɛrɛ k'a fɔ ko ayiwa ko maa nɔ don maa min bɛ yen n'o ye ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'o ye État islamique au Grand Sahara olu de ka walejugu de ye nin walejugu ninnu ye limanaw a yɛlɛla k'a fɔ commune min filɛ nin n'o ye Wabariya commune ye ayiwa ko yɔrɔ kɛlɛ min kɛra yen kɔsa in na ni maa 10 sigiyɔrɔma caman olu tora a la a bɛ n'a fɔ ko ayiwa min ye bamanciw ye groupe terroriste minnu filɛ nin ni olu ka sigiyɔrɔ bɛnnen don a yɔrɔ ninnu ma maa bɛ se ka fɔ ni bagangɛnɛ naani minnu fara limanaw ko a bɛ se ka olu fana nɔ bɛ se ka ye a la nin bɛɛ bɛ mun ko fɔ limanaw nin b'a jira k'a fɔ halisa an ka jamana kɔnɔna la yan aya lakanabaliya bɛ yen dɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasedi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la a kuma na limanaw soir de Bamako ko halisa lakanabaliya kuma de bɛ yan tuguni ɲɔnɔ mara la yɔrɔ bamanciw ye walejugu min kɛ n'a taara ka ɲɛsin kan belebeleba 3 ma ɲɔgɔn fɛ kari tɛmɛnen in na ɲɔnɔ tun b'a la a jala k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen n'o ye gendarme ye olu ka ɲɛmaaba directeur général de la gendarmerie nationale général de brigade Sambu Minkoro Jakite ayiwa ko ale ni commandant de la zone de défense numéro 2 colonel Youssouf Oumar Cissé ayiwa ko olu ye taama dɔ kɛ abilikalo tile 25 in na walasa ka taa finitigi minnu bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔ ka taa u kolo gɛlɛya ani ka hakilila fɔw ye u bɛ se ka halisa jija don u ka baara la cogo min na a jala k'a fɔ wale min kɛra abilikalo tile 24 ka ɲɛsin ɲɔnɔ kan ma ni maa jogundamisɛnninw olu de yera a la a yala k'a fɔ maaw bolofɛnw caman fana tiɲɛna n'o ye sigidalamaw ye sabu dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu ka sow tiɲɛna a ko siratigɛ la min ye o de cogoya la général de brigade Sambu Minkoro Jakite ale wulila ka taa i ɲɛda tiɲɛni minnu kɛra ɲɔnɔ mara kɔnɔna la général de brigade Sambu Minkoro Jakite a ko ale nana ni cikan de ye n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka cikan ye ka ɲɛsin sigidalamaw ma ani finitigi minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na jamanaw ko u dusu kɔgɔ k'a jira k'a fɔ halisa bamanciya wale kɛlɛli don o don baara de don wa ko minnu bɛ yen n'olu bɛ u disi gosi ni diinɛ ye jamanaw ni diinɛ t'u ka baara diinɛ ko t'u ka baara la jatigɛ wale de y'u ka baara ye min ye général Minkoro ye a y'a jira k'a fɔ halisa Mali finitigiw k'u jija u ka se ka ninnu kɛlɛ sabu u y'o de kalinka siɲɛ kɛ walasa u bɛ se ka u tɔɲɔn jamanadenw lakana cogo min na wa ko jamana ɲɛmɔgɔw ko ka foli di u ma u bɛ baara min na nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnɔ mara kɔnɔna la ayiwa ko foli ka di u ma min ye ɲɔnɔ mara ye gendarmerie ɲɛma a kɔni kunbɛra ɲɔnɔ sigibaaw n'o ye dugutigiw ye ani laadala ɲɛmaw olu y'a kunbɛ ka foli di a fana ma limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen le canard déchaîné ale kumana limanaw canard déchaîné ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye ko ɲɛnaminifɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ don an ka jamana kɔnɔ yan ko nin ye ɲɛnaminifɛnw minɛnen minnu na a famana ka kɛ hali n'a sɔrɔla a kɛra nka min kɛra inspecteur général Amadu Konate n'o ye douane ɲɛmaaba ye kab'ale sigira ni ɲɔgɔnna kɔni ma deli ka kɛ fɔlɔ a jarala k'a fɔ ja min bɛ yan limanaw an ɲɛ bɛ maa 4 ɲɔgɔnna la douanier 2 kelen na kɛ douane ɲɛmaaba ye kelen na kɛ a yɛrɛ ka baarakɛ ɲɔgɔn dɔ ye maa 2 bɛ yen olu jɔlen don ayiwa meloti bɛ olu tɛgɛ la olu na kɛ kojugukɛba ninnu ye ayiwa canard déchaîné ka ja ninnu na maa fɔlɔ min kumana o ye douane ɲɛmaaba yɛrɛ ye
a ko ko aw kana sɔn fiyewu ka ninnu ka sira ka garijɛgɛ wɛrɛ di ninnu ma limanaw ka se ka bɔ Mali kɔnɔna la bilen. O kana kɛ bilen dɛ, a ye ninnu kɔni a ye ninnu siri de kɛlɛ a ka t'u bila yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'u n'o ka kan. Dɔn ye kelen min jɔlen filɛ ko chef a wele da kan, i ye min fɔ a bɛ bɔ a sira ma i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten. A tilala k'i kanto n'o ye douane ɲɛmaaba in ye, a ko ayiwa ninnu kɔni ninnu bɛ t'u ta fɔ yɔrɔ wɛrɛ, Mali kɔni tɛ bilen, sabu ninnu limanaw a ye ninnu gɛn joona a ka t'u bila procureur ale ka bolo kan. Limanaw o ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye, o ye fanda ye procureur ka se ka min ye sariya min bɛ yen o ka da u kan. Limanaw nin bɛɛ bɛ mun ko fɔ o ye k'a fɔ ayiwa min ye douane baarakɛlaw ye olu ye min kɛ kɔsa in na, ɲɛnaminifɛn ani nafolomafɛn camanba u ye tɛgɛ de da o kan minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ a minɛna ka ta avril kalo tile 10 ka taa bila tile 14 o ni ɲɔgɔn cɛ. Wa nin bɛɛ lajɛlen kɛra inspecteur Jageli Jakite ale min ye chef de renseignement et des enquêtes douanières Kati, Kajana ani Bamako olu furancɛw la, ale de ye ayiwa o baaraw ɲɛmɔgɔ ye. Limanaw douane maaw yɛrɛ ka hakilila la ko nin ɲɔgɔnna waleya a ma kɛ fɔlɔ kabi u ka ɲɛmɔgɔ kura in n'o ye inspecteur général Amadu Konate kab'ale sigira douane kunna fo kana se sisan ma nin ɲɔgɔnna nafolomafɛn a ma minɛ fɔlɔ. Ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo di? Kunnafoni de bɔra ka bin limanaw ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko mobili dɔ bɛ yen, mobili fɔlɔ min n'o minɛna ko o tun bɛ ka i kunda Kati kan de kan. Kunnafoni a na kɛ maa dɔ bɛ yen ale ye kunnafoni di mais ale ma sɔn k'i tɔgɔ fɔ. Kunnafoni bɔra ka bin Jageli Jakite ale n'a ka cɛdenw olu ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko ayiwa ko mobili dɔ bɛ yen ayiwa ale bɛ fɛ ka i kunda Kati kan. Mobili limanaw a jarala k'a fɔ ko ɲɛnaminifɛn de b'a kɔnɔna la, ɲɛnaminifɛn min n'o ye cannabis ye. Cannabis siri o 377 olu de dadalen ɲɔgɔn kan o tun bɛ camion in kɔnɔna la. Limanaw kunnafoni bɔlen kɔ ka bin ayiwa min ye Jageli Jakite ale n'a ka cɛdenw olu ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka wuli ka jɔ kɛ camion in kaba a bɛ don Kati kan kɔnɔ o kɔni u y'a tɛgɛ ta. Chauffeur min bɛ yen n'ale bɛ ka mobili in boli ale kɔni ma tɔ ɲɛɲini, ale y'i ta kɛ ta ye hali sini ale bɛ ka taa. A jarala k'a fɔ cannabis n'o ye ɲɛnaminifɛn ye o biriki 777 min yera ko a nafolo limanaw a dagosi ka bon dɛ, a bɛ se $900,000 ɲɔgɔnna ma. Min ye mobili filanan min ni o tɛgɛ tara o ye mobili dɔ ye min tɔgɔ ye ko Suzuki ka ko nka Côte d'Ivoire o plaki de b'a sanfɛ. A jarala k'a fɔ sanu biriki n'o ye plaquettes ye o 59 limanaw a bɛ se kilo 11 ani murumuru 9 o de yera o fana mobili in kɔnɔna la. Limanaw n'i y'o fana falen nafolo la o bɛ se CFA wari $1,200,000 ɲɔgɔnna ma. A jarala k'a fɔ o mobili in fana u y'o bila ka taa ayiwa douane maaw olu ka bolo kan. Min ye wale sabanan ye min minɛna douane maaw fɛ o kɛra ayiwa tarata tɛmɛnen avril kalo tile 12 o kɛra Bamako dugu kɔnɔna yɛrɛ la yan Maɲanbugu sigida 4nan la. A jarala k'a fɔ ko o kɔni ye min bɛ tali kɛ minɛn dɔw de ye, minɛn minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ tiɲɛnikɛ minɛnw yɛrɛ don, sabu limanaw a bɛ se ka kɛ minɛn ninnu ni tasuma bila la a bɛ foron de, u ko min ma ko baguette explosif limanaw o 4,000 ani 878 ko douane maaw y'o fana minɛ. Ayiwa o nin bɛɛ lajɛlen kɛra inspecteur général Amadu Konate n'o ye douane ɲɛmaaba ye ale ka hukumu de kɔnɔna la. Nin b'a jira k'a fɔ limanaw nafolo min minɛna kɔsa in na ka taa avril kalo tile 10 ka n'a bila tile 14 na a dagosi ka bon dɛ. O tuma an b'a fɔ bravo la douane malienne, canard déchaîné limanaw ale de ye nin fɔ. O mana bɔ yen les échos welewele an bɛ don a kɔnɔna la kuma na. Limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko Mali gɛlɛya limanaw don o don dɔ de bɛ fara a kan ka taa fɛ, sabu n'a fɔra k'a fɔ dɔ ka bɔ gɛlɛya la ko nka a jirala k'a fɔ Mali la yan nɔ yɔrɔ fɛn mana fara fɛn fɛn sɔngɔ kan i b'a sɔrɔ foyi tɛ bɔ o la. K'o de daminɛnen filɛ nin ko kura dɛ, sabu ko min bɛ tali kɛ sotarama passé dɔ de farala o ka ko kura yɔrɔ an fɛ yan nɔ a fɔra k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ sen na nka dɔ wɛrɛ bɛ ka fara a kan. A jirala k'a fɔ min ye dɔrɔmɛ 5 ka taa bila dɔrɔmɛ 15 la k'o de farala passew sɔngɔ kan sisan.
limana maaw bɛ kule la ko CEDEAO kelen do ka gɛrɛntɛ bin Mali kan o gɛrɛntɛ an ma tila o la fɔlɔ ko an fɛ Mali la yan nɔ yɔrɔ tajiw sɔngɔ gɛlɛyara essence gɛlɛyara gasoil gɛlɛyara limana o kɛra sababu ye ko ayiwa Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛ min bɛ senna o de kɛra sababu ye ka nin taji ninnu yɛlɛ Bamako yan nɔ n'o ye Mali faaba ye ni maaw bɛ taa ni ka seginw kɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ kɛ bolimafɛn minnu na o ye sotaramaw de ye maa caman bɛ taxi se tɛ o ye olu b'a ɲini de ka sotaramaw ta sabu o sɔngɔ ka nɔgɔn nka jala k'a fɔ o sotarama ninnu fana limanaw ja dɔ fana fara bɛ o sɔngɔ kan an bɛ waati min na ko sisan dɔrɔmɛ 5 ka taa bila dɔrɔmɛ 10 walima dɔrɔmɛ 15 la o de farala sotarama sɔngɔw kan limanaw ka kɔni kɛmɛ kamana guan yɛrɛ ye maaw bolo bi fɛn tɛ ka sɔrɔ n'a fɔra k'i ka t'o bɛɛ don passe la maa caman bɛ olu ye seereya yɛrɛ di ECHO kɔnɔna la bi o y'a jira k'a fɔ maa min bɛ tile kurukara kɛ i bɛ ka 200 ɲini n'a fɔra i ka t'o 200 don passe la nin ye musolaka dɔ fana ye ale de ye nin ɲɛfɔli kɛ a ko don o don ale bɛ bɔ Bankumana ka na Voxda la ale bɛ min don passe la o ye 200 ye n'a fɔra ko ale ka tila ka ale bɛ min ɲini tile kɔnɔ o tɛ 200 bɔ k'i ka tila k'o don passe la a ka gɛlɛyara dɛ min ye sotaramabolilaw yɛrɛ ye olu ka fanfɛla la olu y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko in ko olu fɛla tɛ n'i y'a ye ko sotarama passe gɛlɛyara ko ayiwa u yɛrɛ ka fɔ la ko fɔlɔfɔlɔ la gasoil litiri ko tun bɛ di dɔrɔmɛ 100 ko nka bi gasoil litiri bɛ taa fo 160 la k'olu bi na n'i ko k'i ka gasoil yɛrɛ ta ka baara kɛ n'a ye tile kuturu ko f'i ka gasoil 3000 de ta u bɛ se k'i ka baara kɛ tile mana ban i kan ka taa mobilitigi ka wari d'a ma n'o ye recette ye 2500 mun tora dɔrɔmɛ 500 ko o tɛ olu yɛrɛ bɔ ko fɔlɔfɔlɔ i tun bɛ se ka 1000 sɔrɔ tile kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye ko nka bi libanaw o yɛrɛ tɛ sɔrɔ forokoni ma to a dogo sara la sa wa min ye sotaramabolilaw ye o y'a jira k'a fɔ gɛlɛya in tiɲɛ na a man di olu yɛrɛ ye a bɛ bɛɛ de tɔɔrɔ a jala k'a fɔ libanaw an bɛ don min na ko bi hali Mali dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni min ma fara passe sɔngɔ kan foyi ma bɔ a la a kɛra dɔrɔmɛ 100 ye a kɛra dɔrɔmɛ 200 ye ayiwa k'o de farala passew kan libanaw nin b'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔna la halisa ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɔ bɛ se ka bɔ jamanadenw ka gɛlɛya la cogo min na n'o tɛ min bɛ senna nin ye libanaw nin fana tɛ se ka to senna dɛ kunnafoni filɛ ECHO ale de ye nin fɔ an n'a kun cɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye libanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko Russie ni Ukraine cɛ kɛlɛ aya libanaw ni fɛɛrɛ ma tigɛ joona a kɔlɔlɔ kana na bin diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma de bi yan min ye nanzaraw ye olu de faramɛ ɲɔgɔn kan nanzaraw ka jamana n'o ye européens ye jamana 40 ɲɔgɔn na ayiwa k'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ Allemagne jamana ka jɛrɛba kɛ ɲɔgɔn ye dɔ don ɲɔgɔn ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ se ka Ukraine jamana dɛmɛ cogo min na wa u t'a dɛmɛ dɔwɛrɛ la dɛ minɛnw kɛlɛkɛ minɛnw u b'o de di Ukraine jamana ma k'u ka se ka u kɔ da Russie kɔ la ka Russie kɛlɛ limanaw o kuma fɔlen Russie jamana fana ye nin kuma in mɛn a ko ayiwa a bɛ ka kojugu de kolokolo nin ye aw bɛ ka taa Ukraine jamana dɛmɛ ka kɛlɛkɛ minɛnw d'u ma n'aw m'aw farati ayiwa kɛlɛba sabanan n'o ye 3e guerre mondiale ye an tɛna kisi o tɔɔrɔ ma sabu min ye Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye ko ale ka sigikafɔ min n'o kan ka ɲin'a ni Russie jamana cɛ jamanaw ko n'u ma farati u bɛ sigikafɔ in u b'a a ko tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ jamanaw ni min mun ko fɔ o ye k'a fɔ ayiwa nanzaraw ka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnena Allemagne jamana yɛrɛ ale y'i kanbɔ ka ban sabu ko ale blindé caman ani maramafɛnw caman minnu bɛ yen libanaw ni hali n'i y'i to sanfɛ ka mugu ci a la a tɛ foyi k'a la k'u y'o caman di Ukraine jamana ma wa min ye fana Faransi yɛrɛ ye ko Faransi fana ye ale kɔni ale wulila k'i jɔ ka ban sabu ko Faransi fana ko ale fana ye minɛn caman de di n'o ye kanow ye o caman k'a y'o di Ukraine jamana ma libanaw nin bɛ mun ko fɔ o b'a jira k'a fɔ ayiwa nanzaraw ka jɛrɛjɛkulu olu ni Ukraine cɛ u kɔni kalenkan don ko fo ka Ukraine de dɛmɛ a ka Russie jamana kɛlɛ Russie jamana dun fana kalenkan don ko ni Ukraine jamana ma minɛ ka k'a ta ye ale fana tɛna segin kɔ libanaw nin de bɛ senna ayiwa an bɛ min deli sa ala ka an kisi ka bɔ nin tɔɔrɔ ma min ye jamana fila ye ko olu nanzaraw ka jamanaw don Finland ani Suède ana kɛ olu kɔni da tɛ ko in na olu ma kuma ko in kan sabu olu yɛrɛ tun b'a ɲini olu tun bɛ fɛ ka ɲini ka don jɛrɛjɛkuluba la u ko min ma ko OTAN yɔrɔ OTAN in o de bɛ ka Russie kɛlɛ bi a jirala k'a fɔ Sergei Lavrov n'o ye Russie ka minisiri min ɲɛsinnen don u ka jamana wɛrɛw cɛma ale kɔni ko gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya min bɛ yen o de k'a fɔ ni
ayiwa jamana ninnu ma u kɔlɔsi Ukraine jamana dɛmɛni na jamana ko maaw k'u sigi ni 3e guerre mondiale ala k'an kisi k'an tanga. Nouvelle Horizon limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ ni ale ye k'aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna sini gafew minnu mana bɔ an ye kɛnɛ ka k'o lakale an b'a fɔ ala ka basigi don diɲɛ ani Mali kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.